Kun mana ibe sa sayaro la. 31 ke. Ada 31 share sa. Dorone do. Alors, amna 31 ses. Awo. Kata ka jugu. Kata to bilike ga jugu. Ai sai sama amna chama ne sa okay. Awo, amna chama sa. Yalma e biska bulu ne ka lase mo ma. Na soro ni so jalen. Kuma man ko ne ba. Donc maa ɲini bɛɛ fɛ bɛɛ kana sɛ san na donc an ka 31 diya an bolo quoi donc c'est o dɔrɔn de don. Merci beaucoup. I ka sambe sambe fuli. Hein? Sambe sambe. Bonne année à tout le monde. Ne bɛ maliyɛn bɛɛ fo 31 ko kɔni na kɔni an kɔni an bɛ k'a fêter mais ne yɛrɛ nana sɛko yɛrɛ de la yan mais ne tun tɛ ka sɛ ɲini ne bɛ ka kulukoroba de ɲini ma kulukoroba sɔrɔ an bɛ ka taa lajɛ yɔrɔ wɛrɛ la quoi sinon ne kɔni b'a fêter dɛ ne b'a fêter yɛrɛ yɛrɛ voilà. Sambe sambe wele bi bolo wa? Waaw sambe bon weleli min bɛ n bolo kɔni n bɛ maliyɛn bɛɛ wele u kana sɛ san u ka fêter u ka denbaya la quoi u ka basi kɔni foyi t'a la. An bɛna taa kɛ sira fana ye comme fɛn daminɛ don pour an bɛɛ ka nisɔndiya ka denmisɛnninw ka kontaan. Ala ka san caman yira an na. Ami ye sɛ joli sa? Ni 7 de sa. Olu bɛɛ kelen bɛ to bɛɛ dun. Ayi. Ni ka famille de bɛ taa dun. Merci. OK. I ka sambe sambe fuli. I ka sambe fuli. Ala ka san caman yira an na. Ala ka haminako bɛɛ nɔgɔya. Ika dima balo ko jam bara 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 ko bala. An kun bɛ 31 kan. Aw bɛna sɛ san. Su bɛ 31. Awɔ. I bɛ se ka mun de fɔ mɔgɔw ye u bɛ se ka na sɛ san cogoya min na? Awɔ. An bɛ se ka min fɔ mɔgɔw ye ni min bɛ nɔgɔya mɔgɔw ma an kɔni bɛ sɛ ɲini yɔrɔ caman na pour que a ka nɔgɔya client ma an kɔni an b'o position na Ala barika da Ala fo ka barika da. Sɛ b'i fɛ wa? I bɛ sɛ dɔrɔn de feere wa? N bɛ sɛ dɔrɔn feere si n bɛ sɛ feere n bɛ kami feere n bɛ pigeon feere n bɛ tɔnkɔnɔ feere n bɛ kulukoroba feere. Donc weleda kan. Awɔ. Weleda kan. Weleda kan bon an kɔni an b'a ɲini client fɛ kɔni u ka na an ka nɔgɔya k'o ma. Awɔ. An t'a gɛlɛya fana. Awɔ i bɛ yɔrɔ min na i bɛ se. N bɛ yɔrɔ min na Tite Bemesi. Awɔ Sirakɔrɔ Tite Bemesi a tɛ b'u kɛrɛfɛ alihamudulilayi. A sɔngɔ bɛ taa joli la? A sɔngɔ bɛ daminɛ 500 600 700 800 1000. Awɔ. Kami 1000 1900 b'a la 1000 1500 b'a la.